Billet le 2 juin 2023. Anya damne Jona bi. Voilà, ça me sera la Jona Chugumna parce que bara kacha. Voilà, bi bara kacha, bi chu kacha. Anya damne Jona. Voilà, ça me sera la Jona Chugumina. Ne bi asigi kunya munye. Sénégal, Maxal Beka Yembechi. Avec la population fera droit de l'homme sigilendo. Ou date donina. Parce que Maxal Bouka barala. Amen en dado la ka chancha. Kosobe, ya famia bala te chancha min ko famino de dakambi. Bone ma wulu ala jugu misi. Ya famia bala saga fiman bas silembe. Ya famia bala jamana kuna don ti fe. Ya famia bala o benata ibe ka fanga ni jago yala. Ebitu kun fara koko kunwa. Afrique filɛ nin de tiɲɛ tɛ yen droit de l'homme ye nin de tiɲɛ tɛ yen ni nin tun ye Mali ye sisan an b'a sɔrɔ subaga den ninnu y'an ka jamana fereke Macky Sall den mandat troisième mandat sénégalais ko k'u t'a fɛ parce que a bɛ tubabuw bolo jɔndenya la k'a k'u ka jamana bila bannen don a bɛ ka fanga ɲini jagoya la population bɛ ka faga bi Sénégal kɔnɔ a ka bon marifa de bɛ ka ci Sénégal population na k'u faga ni ye joli ye duguma a ka bon hakili ma an bɛna ale gosi n'an bɔra yen nɔ Burkina ministre min da tubabuw kan o video b'an bolo yan an b'o fana k'a la Burkina ministre a ye min da tubabuw kan a fɛn b'an bolo yan an b'o k'a la ni waati man ta an tɛgɛ ma min ye Ras Baci di Sakoba k'ale fana ye plainte de Touré kama ni danga bɛ mɔgɔ kɔ i bɛ sɔn ko bɛɛ ma ni Ala ye mɔgɔ halaki i bɛ sɔn ko bɛɛ ma e de tɛgɛ bɛ mɔgɔw da kɔnɔ e kan k'i majigin de i y'a faamuya bala k'i ma suma walasa i bɛ se k'i sago sɔrɔ cogo min na n'a fɔra ko e bolo bɛ mɔgɔw da kɔnɔ se tɛ e ye barika tɛ e la mɔgɔ min yɛrɛ ye e don kaso la ko e ka tila ka plainte don o kama e ka dossier bɛ mɔgɔ min bolo ko e ka tila ka plainte don o kama e bɛ lafiya don jumɛn ne y'a fɔ mɔgɔw ye yan n ko Ras Baci bɛ kaso kɔnɔna fɛ ni kɛnɛmala ye parce que k'a da kun jumɛn kan faransi wari d'a ma k'a ka Mali ci bubu ninnu ye wari d'a ma k'a ka Mali ci i y'a faamuya bala se t'a ye tuguni mɔgɔ t'a kɔ mɔgɔ t'a lamɛn mɔgɔ t'a fɛ a bɛ bu fɔra la mɔgɔ si mago t'a la a dun tɛ se ka fara nin fanga kan ka bubu to diɲɛ kɔnɔ ka Karimu Keyita to diɲɛ kɔnɔ a tɛ se ka fara nin fanga kan ka Faransi to yen a tɛ se ka fara nin fanga kan c'est obligé a bɛ fɔ bali fɔ walasa a bɛ se ka taa lafiya kaso la cogo min na sinon mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kaso la wala a bɛɛ ma jiginnen dɔ ye a bɛɛ sabalilen don mais ale filɛ panpan na i ka dossier bɛ mɔgɔ min bolo ko e bɛ plainte don o kama o tuma na Ala b'a yɛrɛ sɔsɔ wa Ala b'a yɛrɛ sɔsɔ e ka dossier n'an bɛ ka taa an bɛ se wala yan'an ka don an sigikun kɔnɔ Amerikɛnw ye i y'a faamuya bala ŋaniya jugudenya min ta ka ɲɛsin Mali ma ka nkalonfin min ta ka nɔrɔ Mali la an ye fasoden ɲuman bɛɛ ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko in kɛra don min na a ma bɛn mɔgɔ si ma videomani hɔrɔnw maliden ɲumanw danbetigiw halaladenw den minnu b'u faso fɛ Ameriki ye molobaliya min ta ka ɲɛsin an ma même pas 10 minutes maliyɛn den ɲuman minnu bɔra kalama mɔgɔ minnu bɛ se ka video kɛ o bɔra ka video kɛ ka Amerikɛnw jaabi mɔgɔ minnu bɛ se vocali ci la olu ye vocaliw ci WhatsApp groupe kɔnɔ ka Amerikɛnw jaabi ka faso dɛmɛ ka faso kunnawolo ka i y'a faamuya b'a la k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fasoden ɲumanw mais ne ye fan bɛɛ lajɛ ouverture média o m'u da don nin ko la dɛ o de la n'an k'u ma k'u man ɲi mɔgɔw bolo k'an ta ye juguya de n'an k'u ma k'u tɛ faso fɛ mɔgɔw bolo k'an ta ye juguya de ni kawuji minnu tun invitelen don inviteli ko don u tun bɛ kawuji minnu invité mais min ye faso ko ye o t'o da don a la bada mais mɔgɔ min bɛ faso danbe bɔ a la o de bɛ invité ouverture média la n'an ko mɔgɔ man ɲi a man ɲi de Amerikɛnw ye nkalon min da anw na ka tila ka sanction d'an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ fila kan walahi maliden ɲuman bɛɛ kumana nin kan média ɲɛnama bɛɛ kumana nin kan fasoden ɲuman bɛɛ y'a da don nin ko la mais n'o kɔni ma ouverture média ka video ye m'u ka annoncer m'u ka foyi ye nin ko kan m'u ka foyi ye nin ko kan tiɲɛ filɛ dɛ n'an y'an bolo ɲɛ sɔrɔ min na tile bɛ bɔ yen de walahi mɔgɔ b'a faso fɛ k'a daminɛ comment ça s'appelle Dirisa Mementa ninnu Segu Tunkara ninnu Ibu Si ninnu fasoden ɲuman bɛɛ bɔra k'i kɛ Ameriki kan an bɛ sa walima an bɛ balo an ka jamana walima joli an su an ye bɛɛ ka video ye an ye bɛɛ ka vocaliw ye an ye bɛɛ ye cɛsiri la Ameriki min kɛ Mali la a ma bɛn mɔgɔ si ma
mais ouverture média no mu kuma ka mɛ a bɛ se ka kɛ o kumana mais ne kɔni m'a ye bɛɛ kumana ka Mali défend nin ko kan ka Mali dɛmɛ nin ko kan mais ouverture média ma kuma nin ko kan mais ni ka dangadenw invité ka taa sigi u ka plateau la u ka faso lagosi o bɛ se o de la mais ni ko bɛ Mali kun kan i t'u da ye o la mais ka dangadenw invité ka t'u ka plateau sanfɛ ka faso danbe bɔ a la ka faso nɛni o bɛ se o de la mais fɛn fɛn ye ka faso défend o tɛ se a la o de la an k'u ma k'u man ɲi n'an k'u ma k'u man ɲi u bɛ dimi u ja bɛ tigɛ u bɛ siran ka sɔrɔ u man ɲi de mɔgɔ fɔlɔ média fɔlɔ min tun kan ka kuma nin ko kan ouverture média de parce que ouverture média a ka bɔ Mali kɔnɔ bi a bɛ lamɛn fana ouverture média tun kan ka kuma nin ko kan ka Mali dɛmɛ kosɛbɛ ka dɔ fara i y'a faamuya bala an ka faamaw ta kan ka Amérique gosi k'u frappé mais ne kɔni m'u ka vidéo ye n donn'u ka page kɔnɔ m'a ye sinon Dirisa Mementa ninnu Ibou Sy ninnu Fɔnba ninnu i y'a faamuya bala maliden ɲuman bɛɛ vidéo kɛ nin ko kan ka Amérique gosi ka Amérique i y'a faamuya bala k'u frappé ka Mali kunkɔrɔ ta mais ne ma ouverture média ka dɛmɛ ka ɲɛsin Mali ma nin ko in na ma da don nin ko in na i y'a faamuya bala jugu fɛn fɛn mana bin Mali kan i tɛ nin média kolon ye n'o bɛ ka Mali défend jugu fɛn fɛn mana nkalon da Mali la i tɛ nin média ɲɛ c'est pour cela que n ko nationalité français de b'u bolo u tɛ se ka bila u yɛrɛ contrôle la parce que maliyɛnw tɛ nationalité français de bɛ ouverture média ɲɛmɔgɔ bolo i y'a faamuya bala maliyɛn tɛ français don n'a ko k'a bɛ faransi kɛlɛ u b'u ka nationalité minɛ a la a dun tɛ se ka jɛ faden t'o kɔ sinon n'i ye nationalité d'an ma bi an b'a bila poubelle kɔnɔ n'i ye nationalité wɛrɛ ta o kɔrɔ k'i mago t'i faso la n'i ye nationalité wɛrɛ ta o kɔrɔ ko e faso man di ye n'i ye nationalité wɛrɛ ta o kɔrɔ e tigɛr'i faso la anw tɛ nationalité fila ta nationalité kelen ne wolola Côte d'Ivoire de je suis nationalité ivoirienne mais n fa bɛ bɔ Mali de la je suis d'origine malien Côte d'Ivoire nationalité n y'a bila ka Mali nationalité ta parce que n ye malien yɛrɛ yɛrɛ de ka ouverture média ye français de sinon bɛɛ kumana nin ko ka fasoden ɲuman bɛ ka Mali défend mais an ma ouverture média kumakan mɛn an bɛ dugawu k'u ye ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bincogo t'a la ne balimaw an bɛ bɔ yen an bɛ na Macky Sall den min ka wolo kɛra fu ye den min fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ tɛrɛ jugu ka don daba fɛ ka tila ka bɔ da fitinin fɛ n'o ye Macky Sall ye ala de Ousmane Sonko ta k'a ye mɔgɔ si tɛ se ka bali ala de y'a bonya bi ala de y'a kojiya mɔgɔw ye ala de ko k'a bɛ Sénégal mara mɔgɔ si tɛ se ka bali a fɛnna bɔnɛ in bɛ tubabuw ka baara la saga in jɔn in a bɛ tubabuw ka baara la parce que ni Ousmane Sonko nana faransi ka hɛrɛ o bɛ datugu Sénégal kɔnɔ ni Ousmane Sonko nana présidenya la Sénégal kɔnɔ faransi ka intérêt sen bɛ da o kan o bɛ ko sugu bɛɛ kɛ ka cɛ mago sa ni ala ma fara Ousmane Sonko kan bilahi o bɛ sɔn ka sanko o bɛ sɔn ka pɔsɔn d'a ma walima b'a faga u bɛ cɛ in nɔfɛ cogo min na nin waati in na bilahi ni ala ma fara an kan o b'an ka sanu k'an bolo zira ye Macky Sall mandat fila ni danga tɛ e kɔ e tun kan ka bila ni tacɛ ma se e ma e tun kan ka bila mais danga de b'u kɔ danga safinɛ kunba de b'u kɔ parce que ninnu ye mɔgɔw tɔɲɔ de hakɛ ni danga de bɛ ninnu nɔfɛ u t'a bila f'u ta ka tiɲɛ u t'a bila fo diɲɛmaw ka yɛlɛ u la sinon ni ne bɛ nin place in na ni kodɔn bɛ na ni ala ye nin da kunna diya kama mandat fila fo ka diɲɛ dugukolo meleke a bɛ f'o ma ko Sénégal président kɔrɔ fo ka diɲɛ dugukolo meleke i b'i ka président sara ta mais a tɛ kodɔn saga don mɔgɔ minnu bɛ ka Macky Sall pousser k'a bila nin ko la olu dɔw ye 5 ans de k'u ka jamana kunna yan 5 ans ma hali mandat fila sɔrɔ san 5 dafara jamana kɔnɔ n'u ko k'u k'a bila u y'a bila mais anw fɛ Sénégal kɔnɔ population bɛɛ b'a sen kan population bɛɛ bɛ wuli ka jɔ la ko tɛ cɛ fɛ o tɛ muso fɛ o bɛ Ousmane Sonko de fɛ o bɛ fɛ ale de kana Sénégal mara parce que danbe bɛ a la fasoden ɲuman don hɔrɔn don a bɛ se ka Sénégal segin a danbe kɔnɔ a bɛ se ka Sénégal bɔ jɔnya kɔnɔ o tɛ bɛn tubabuw ma olu bɛ fɛ an ka sa jɔnya de la an ka to olu kɔ komi wulu n'a ku an tɛ hɛrɛ sɔrɔ an tɛ lafiya u bolo u mago t'an na u ka sira t'an na u b'an ka intérêt bɛɛ ta ka n'u ka jamana jɔ Ousmane Sonko ko n'ale nana o de tɛ kɛ tuguni an bɛ bɔ jɔnya la o dun man di tubabuw ye a sagaden min bɛ Sénégal kɔnɔ n'a julankolon b'u bolo
i y'a faamuya bala n'a ko k'ala b'u bolo n'a ye Sénégal nafolo suɲɛ ka na bila u ka banque mondiale la n'a ko k'a bɛ faransɛw sɔsɔ n'a ko k'a bɛ tubabuw sɔsɔ o bɛ bɔ ni o document ni i y'a faamuya bala o gundo ninnu ye k'a da Sénégalais tɛgɛ kɔnɔ Macky Sall o b'a minɛ k'a kun ci i y'a faamuya bala k'a dafara o sira ni o jatigɛ a bɛ sa jɔntɛnya la ka kafiriw sago kɛ mais ni ala n'a kɛra sɔnna a tɛ passé Sénégal population an b'u fo nin yɔrɔ in na u ye anw kunna wolo ka dimi bɔ anw na u ye fan bɛɛ kɛ so ni magonen ka fan bɛɛ sakaze i y'a faamuya bala ka Ousmane Sonko k'a kunkɔrɔ ta mais a bɛ jɔ population bɛɛ y'a faamuya o c'est à dire que Afrique den ɲɛnama bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ an jugu ye nasaraw de Afrique denmisɛnnin bɛɛ y'a faamuya bi k'a fɔ an jugu ye ninnu de a kunu min ye Ousmane Sonko ka kiri ye a bɔra ka bin Macky Sall dɛmɛbagaw fɛ Zuzu minnu bɛ Sénégal kɔnɔ bi Macky Sall ta don o tɛ se ka Macky Sall sɔsɔ nin de ye Afrique ye Zuzu tɛ an bolo dɛ Zuzu tɛ an bolo Afrique Zuzu bɛ Mali kɔni kɔnɔ nin waati in na Mali kɔni Assimi de bɛ yen Zuzu b'an bolo nin waati in na baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan ani Burkina mais jamana tɔ ninnu wa président de bɛ décision ta Zuzu tɛ yen Macky Sall ka kiri bɔra ka bin i y'a faamuya b'a la ko Macky Sall donna Sénégal jeunesse kan ko ka nafolo d'u ma walasa i y'a faamuya b'a la ko u ka dankari kɛ Macky Sall ka fanga la ko Ousmane Sonko k'a bɛ ka wari de di jeunesse ma walasa o bɛ se ka Macky Sall ka fanga tiɲɛ cogo min na ka nkalon ta ka nɔrɔ cɛ la ala ma ye kira ma ye pɛrɛfu t'a la dalilu t'a la foyi i y'a faamuya b'a la Zuzu kolo ninnu fana y'o kiiri tigɛ ko 2 ans de prison ferme ko san 2 kaso o tɛ ka cɛ mago sa ni Macky Sall ye san 2 kɛ kaso la ma d'a la n'a bɛ Sénégal mara tuguni parce que o bɛ poison d'a ma o b'a kɛ handicapé o b'a faga Sénégal jeunesse an b'a ɲini aw fɛ aw kana sɔn bi aw kana sɔn sini n'aw bɛ sa a ye sa n'aw bɛ balo a ye balo a y'a kɛ ala kama aw kana don kɛnɛma nin si jugu min b'aw ka jamana kunna k'a gɛn ka bɔ yen c'est le peuple souverain qui décide Sénégal population bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Macky Sall bɛ sigi yɔrɔ min na ka yen bɛɛ sakase Macky Sall muso n'a denbaya bɛ yɔrɔ min na ka yen bɛɛ kun ci k'u bɛɛ da fara parce que ninnu ye kafiriw de ala jugu de fasoden jugu do faso kumasuludenw do an b'a ɲini Sénégal population fɛ hali bi u jɔlen ka to i y'a faamuya bala ni dɔ m'a yɛrɛ saraka dɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni dɔ m'a yɛrɛ saraka dɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni dɔ ma sa dɔ tɛ lafiya k'a ɲini Sénégal population fɛ ko an ka soutien b'u ye an ka dɛmɛ b'u ye o bɛ sira min ka ala ka sira don o bɛ sira min ka tiɲɛ sira don bin kɛra Ousmane Sonko ka bi bin kɛra ka sini parce que o tɛ fɛ a ka Sénégal mara n'a ye Sénégal mara a bɛ bɔ jɔnya la n'a ye Sénégal mara u y'a faamuya b'a la nasara b'u kun n'u kala ta ka bɔ Sénégal o tun bɛ fɛn min sɔrɔ Sénégal o bɛ dabila Sénégal yɛrɛ de b'u ka hɛrɛ dun o man di tubabuw ye sagaden min bɛ Sénégal kun na o bɛ k'a pousser a yɛrɛ bolo ka k'a yɛrɛ kala ye 2 ans a y'o de kɛ 2 mandats a y'o de kɛ Sénégal kunna 2 mandats ni nin tun tɛ dangaden ye danga safinɛ kunba ye a tun b'a bila ka bɔ daba fɛ a ye wari minnu suɲɛ Sénégal k'o dun hɛrɛ ni badenw kɔnɔ mais danga ni i y'a faamuya b'a la taacɛn de bɛ ninnu nɔfɛ a kiiri bɔra ka bin kunu ko Ousmane Sonko k'a ye wari de di jeunesse ma k'u ka dankari kɛ Macky Sall ka fanga la k'a ye wari de di jeunesse ma ko ka Zuzu dɔw faga k'a ye wari de di jeunesse ma ko ka procureur dɔw kun ci e ni ala na kira cɛ nin bɛ don hakili jumɛn na a tɛ don hakili si la yanni nin kiiri ka tigɛ o tun wulila nɔfɛ sugu k'a ye muso dɔ violer k'a ka baarakɛden k'a binna o kan i y'a faamuya b'a la o ye enquête dɔ foyi tɛ yen ka ko sugu bɛɛ kɛ Ousmane Sonko ma bin muso kan tɔgɔ tiɲɛ dɔ ka ɲɛsin a ma o kɛra nkalon ye o bɔra o la fana ko Ousmane Sonko ko Sénégal minisiri dɔ k'a delila ka faso nafolo suɲɛ o ye Ousmane Sonko o y'a minɛ o fana la k'a ka 200 millions de amende sara 200,000 k'a k'o sara a y'o sara o bɛ ka cɛ tɔɲɔ bi a ka bon hakili ma o si ma ɲɛnabɔ o si ma foyi bɔ Ousmane Sonko ka masaya la u seginna ka na tuguni k'a bɛ ka wari de di population ma walasa o bɛ se ka Sénégal jeni walasa o bɛ se ka Macky Sall ka fanga tiɲɛ cogo min na e masa mais tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la Macky Sall e bɛ malo yan i kɔ bɛ jeni i ɲɛ bɛ jeni i ye cɛ tɔɲɔ i ye cɛ mago sa i ye cɛ mais a ka bon hakili ma quoi souvent quand moi ni ne ye n sigi ka Macky Sall lajɛ quoi i b'a c'est à dire a bɛ ko min ka pan ka bɔ Faransi ka taa n bolo ja a kan na k'a faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ quoi
ne ma tigɛ président na diɲɛ kɔnɔ ka Macky Sall bɔ. Macky Sall nana Faransi don dɔ la yan Sénégal drapeau b'a disi la u dontɔla ani Macron kɛnbɛ ka ɲɔgɔn ye u dontɔla sali kɔnɔ k'an ka taa conférence kɛ sali min kɔnɔ a sina ka Sénégal drapeau b'a disi la ka bila poche kɔnɔ k'i den ka bɔ k'i fa b'a a kɛrɛfɛlaw lajɛ k'i den ka bɔ a disi la ka bila a poche kɔnɔ jɔnden e ni Ala na kɛ a Sénégalais bɛ kɛ fɛ e bɛ ka min kɛ Ousmane Sonko la ni Abdoulaye Wade tun y'o kɛ e la e bɛ Sénégal mara e bɛ ka min kɛ Ousmane Sonko la ni Abdoulaye Wade tun y'o kɛ e la e bɛ kɛ masakɛ ye bi mais Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ an bɛ min ɲini Sénégal population fɛ aw jɔlen ka to aw kana don so kɔnɔ parce que ninnu bɛ fɛ k'aw ka sanu de kɛ zira ye an bɛ min ɲini Sénégal population fɛ ani Afrique population bɛɛ fɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ an ka Ousmane Sonko dɛmɛ sinon bɛɛ ɲini ka cɛ faga an b'a ɲini Afrique population bɛɛ lajɛlen fɛ nin y'an bɛɛ de kungo ye ni Ousmane Sonko nana fara Assimi kan ka fara Ibrahim Traoré kan ka fara Mamadou Doumbouya kan wallahi Afrique bɛ jɔ i y'a faamuya parce que ni Ousmane Sonko nana Assimi ye min kɛ u la Ousmane Sonko b'o de k'u la ni Ousmane Sonko ye fanga sɔrɔ Ibrahim Traoré min da tubabuw kan Ousmane Sonko b'o de da u kan u tɛ fɛ Afrique ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka kɛ komi Assimi ni Ibrahim Traoré cogo i y'a faamuya bala n'an bɛ ka kɛ o cogo la an bɛ fanga de sɔrɔ Afrique bɛ kunu ka bɔ sunɔgɔ la wa Afrique bɛ jɔ o tɛ fɛ an ka bɔ jɔndenya la baganden minnu m'a faamuya an b'a fɔ olu ye Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ k'i to min na Ala ka nɔgɔya ninnu tɛ an fɛ u b'an bolola fɛn de fɛ droit de l'homme tɛ diɲɛ kɔnɔ tiɲɛ tɛ yen paga tɛ yen ni droit de l'homme tun bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ kan k'i sigi bi ka Ousmane Sonko lajɛ cɛ bɛ ka bin a kan Français bɛ ka bin a kan parce que Macky Sall ye Français de ni tiɲɛ tun bɛ diɲɛ kɔnɔ Sénégal population bɛɛ lajɛlen bɛ Ousmane Sonko fɛ ko tun kan ka to Ousmane Sonko ta la mais tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ ni tiɲɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ majorité bɛ côté min na o de ye sariya ye o de ye tiɲɛ ye wa ko kan ka to o tigilamɔgɔ de t'a la i bɛ Sénégal ça veut dire ka Sénégal population bɛɛ ɲininka k'a daminɛ Sénégal kun fɔ a kun ka daminɛ Sénégal kun fɔ lahara i tɛ mɔgɔ sɔrɔ min tɛ Ousmane Sonko fɛ k'a daminɛ Afrique kun fɔ a kun k'a daminɛ Afrique kun fɔ lahara ne tɛ Sénégalais mais n bɛ Ousmane Sonko fɛ Africain bɛɛ bɛ Ousmane Sonko fɛ k'a da kun jumɛn kan faso halaladen don faso kunnawoloden don wa a bɛ Sénégal fɛ a bɛ Afrique fɛ n'a nana Sénégal bɛ jɔ n'a nana Sénégal bɛ bɔ jɔnya la n'a nana Afrique bɛ jɔ n'a nana Afrique bɛ bɔ jɔnya la tubabuw tɛ fɛ o de ka kɛ o bɛ ka sagaden in pousser a gere ka kɛ a yɛrɛ kala ye a gere k'a yɛrɛ kɔnɔ fara mais wallahi billahi fɛn bɛ yɛlɛ Macky Sall la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ ni e ta tiɲɛnen pewu ni Ousmane Sonko ye fanga sɔrɔ don o don a b'a sen fili kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile ni Abdoulaye Wade tun ye nin kɛ e sagaden na e lasiden na e tun tɛ e Sénégal mara bi ni Abdoulaye Wade tun y'a kɛ e ta ye ɲɔgɔn ye billahi e tun tɛ kɛ président ye bi fɛn dɔnbali bɔnɛma wolo ala jugu i y'a faamuya b'a la lagalagatɔ amalidamu handicapé total Macky Sall handicapé total Macky Sall nka Ala tun ye Macky Sall da kunnandiya kama deux mandats e tun kan ka Ala dɔn ka kira dɔn ka sabali ka fanga bila ka k'i ka jamana fɛ mais Sénégal bɛɛ bɛ ka ci e kelen nɔfɛ bi Sénégal bɛɛ bɛ ka jeni e kelen nɔfɛ bi su min mɔgɔ min fagara kunu Macky Sall bolo a ka bon hakili ma droit de l'homme t'a da don nin si la an bɛna image yira o la ka sɔrɔ ka bɔ nin sujet kɔnɔ sinon ça fait mal a lajɛ mɔgɔ kelen nɔfɛ an bɛ Ala de deli Ala kana nin sagaden ninnu ɲɔgɔn di Afrique jamana se ma tuguni mun ninnu tɛmɛna o ye wasa kɛ an bɛ Ala de deli Macky Sall ɲɔgɔnnaw Paul Biya ninnu ɲɔgɔnnaw i y'a faamuya bala a delilankolon fɛn fɛn bɛ Afrique kunna Bazoum ninnu ɲɔgɔnnaw Ala kana nin lagasa ninnu ɲɔgɔn di Afrique ma tuguni Ala ka Afrique masakɛ bɛɛ kɛ Assimi ɲɔgɔn ye Ala ka Afrique masakɛ bɛɛ kɛ Ibrahim Traoré ɲɔgɔn ye Ala ka Afrique masakɛ bɛɛ kɛ Mamadou Doumbouya ɲɔgɔn ye an bɛ Ala de deli o la Ala kana nin lagasa den ninnu di anw ma tuguni tɔɔrɔ min bɛ an ka nin lagasa den ninnu don Macky Sall ninnu comment ça s'appelle Bazoum ninnu olu ɲɔgɔnna ninnu
an bɛ ala de deli ala k'u ɲɔgɔnnaw dɔgɔya mali kɔnɔ k'u ta tiɲɛ k'u kɔ jeni k'u nagasi o bɛ fanga min na yɛrɛ ni sɛbɛnne ye ala k'u bɛɛ fagaya ni sini cɛ k'u bɛɛ fagaya ni sini cɛ a se bɛ ala ye ninnu ye anw tɔɲɔ u y'an ka jamana ci mɔgɔ kelen nɔfɛ tasuma bɛ sɛnɛgali la bi mɔgɔ kelen nɔfɛ tasuma bɛ ka sɛnɛgali jeni cohérence bɛ min danbe bɛ min majorité bɛɛ bɛ Ousmane Sonko fɛ mais Ousmane Sonko n'a kɛra président ye a tɛ i y'a faamuya b'a la occidentaux a t'olu arranger n'a kɛra président ye a tɛ kafiri ninnu arranger parce que a b'a faso fɛ n'i kɛra i faso fɛ olu tɛ k'i fɛ la question est là mais se bɛ ala ye ala min tɛ sunɔgɔ ala min jɛɲɔgɔn t'a la ala min bɛ se ka i y'a faamuya b'a la i ka nkalon kɛ tiɲɛ ye k'i ka tiɲɛ ka barika don a la an ye ko bɛɛ di masa Rahamani ma fo n'a y'a sɔrɔ anw tɛ tiɲɛ kan fo n'a y'a sɔrɔ anw t'an faso fɛ en tant qu'anw bɛ k'an faso an b'an faso fɛ fasoden jugu minnu bɛ anw ka jamanaw kunna an b'a ɲini ala fɛ ala k'u nagasi ala k'u ta tiɲɛ ala k'u halaki u ye anw tɔɲɔ u ye anw ka jamanaw ci ka di wali jamanaw ma ka anw kumaniya hɛrɛ sugu bɛɛ la sinon se min bɛ anw ye an bɛ ka kɔgɔji tigɛ ka na jamana mun kɔnɔ se tɛ olu ye ka tɛmɛ anw kan mais an yɛrɛ denw dɔw de y'an ka jamana labila mais ala bɛ sanfɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ n bɛ bɔ yen nɔ an bɛ na Burkina ministre là, a écouté les Moundauka. Font des affaires au Burkina Faso, ont refusé de nous vendre des armes. Pire, certains partenaires ont même dissuadé d'autres de le faire. Alors nous avons été confrontés à cette douloureuse question. Que vaut une amitié quand au moment le plus critique de votre existence, le prétendu ami refuse de vous tendre une main secourable, alors même que la dite main secourable est censée être rétribuée. Sous d'autres cieux, ces mêmes partenaires qui nous ont tourné le dos ont, du jour au lendemain, convoyé des quantités considérables d'armes pour voler au secours de certains pays. Voudrait-on alors sacrifier les Burkinabés pour ensuite se répartir le territoire et ses richesses avec les bandits armés? C'est là une question légitime. Ne sommes-nous pas des humains comme les autres? En tout cas, pas à leurs yeux, tel qu'on le constate. Au-delà du Burkina Faso, les Africains doivent apprendre à se poser les vraies questions quant à leur relation avec le reste du monde. Pour notre part, très vite, nous avons compris que le salut du pays réside dans la diversification des partenariats. Nous avons compris qu'il fallait aller au besoin au-delà de l'horizon pour explorer de nouvelles pistes, non seulement pour la survie du pays, mais aussi pour l'émancipation de nos populations. Cela nous a conduit au renforcement de nos relations avec la Russie, la Chine, la Turquie, l'Iran, la Corée du Nord et le Venezuela. Voilà. Les discussions se poursuivent avec d'autres pays. Il nous faut avoir une diplomatie à la fois réaliste et conquérante. J'ai saisi cette opportunité pour traduire toute ma reconnaissance aux autorités de la Fédération de Russie qui nous ont réservé un accueil chaleureux lors de notre passage à Moscou. Je salue également la République populaire de Chine pour son engagement à nos côtés en ces moments difficiles. Mba joya pour que vidéo kana janya an bɛ tila ka nin bila an ka page sanfɛ mɔgɔ minnu m'a lamɛn a y'a kɛ ala kama aw ka taa lamɛn bilahi aw bɛ fa ka sɔrɔ aw ma dumuni kɛ ça veut dire aw bɛ minɔgɔ t'aw minɛ ka sɔrɔ aw ma ji min bilahi ni tiɲɛ fɔra danbetigi ye i sɔn bɛ sumaya ni tiɲɛ fɔra hɔrɔnden ye i sɔn bɛ sumaya cɛ ka kɛ cɛ ye bilahi cɛ kana kɛ cɛkɛ ye Burkina ministre Sogɛl fila ni ɲɔgɔn bakurubaya kelen na ça veut dire kuma kana caya dɛ a ye min fɔ Faransi ni Amérique ma k'olu de ye terroriste ye a ye min fɔ Faransi ni Afrique ma k'olu de ye terroriste ye tɔɔrɔ min bɛ an kan ko Faransi ni Amérique don
degun min bɛ an kan ko faransi ni ameriki don ko mɔgɔ minnu bɛ ka anw sɔn suma bi ka anw dɛmɛ k'an bɔ juguw bolo ko irisi ani chine ani corée du nord k'a b'u fo ko n'olu tun tɛ ko san b'a sɔrɔ burukina kɛra juguw sago ye k'a bɛ irisi comment ça s'appelle chine corée du nord ninnu k'a b'olu bɛɛ fo ko sinon ko kunu olu n'u ka wari k'u bɛ avion san faransi bolo k'u ma sɔn olu n'u ka wari k'u bɛ marifa san faransi bolo k'u ma sɔn ko waati kelen olu fa n'u baw bɛ ka sa faransi ni ameriki bɛ yɛlɛ la u sigilen bɛ k'u balimaw satɔla lajɛ ko grâce à irisi bi lafiya bɛ burukina kɔnɔ grâce à chine lafiya bɛ burukina kɔnɔ k'a ka foli bɛ yen ko dan tɛ foli min na a ko mɔgɔ minnu banna ka marifa feere burukina bɛɛ ma mɔgɔ minnu ni burukina tun bɛ partenariat la kunun n'u ka jamanaw cira a ko bi ko i y'a faamuya b'a la ko ala ye tiɲɛ bange k'u sigi b'u malo kɛnɛ kan bi a bɛ ka nin fɔ diɲɛ maa de bɛɛ ɲɛna o ni kɔnɔ a bɛ ka nin fɔ diɲɛ maa bɛɛ ɲɛna chinois bɛ yen comment ça s'appelle arabu saoudite bɛ yen diɲɛ maa bɛɛ bɛ yɔrɔ min na burukina minisiri jɔlen bɛ diɲɛ maa bɛɛ ɲɛfɛ ka ala ta fɔ gon tɛgɛ k'a di kafiriw ma kuma yɛrɛ sabu pour que kuma kana caya a ye min fɔ ameriki ni faransi ma ko terroriste fa n'a ba ye olu de kojugu fɛn fɛn bɛ afiriki ameriki ni faransi don kojugu fɛn fɛn bɛ afiriki ko ameriki ni faransi don ala ka barika don burukina premier ministre la sogɛli fila ni ɲɔgɔn nin de ye cɛya ye n'i y'a kɛ mɔgɔw b'a ye u b'a lakali n'i y'a kɛ mɔgɔw b'a ye u bɛ tila k'a fɔ n'i y'a kɛ mɔgɔw b'a ye u bɛ tila k'a commenter ala ka barika don burukina ministre la ala ka si ni kɛnɛya d'i ma ala ka ni jugu ntanya mɛn ala ka ni jugu se i la anw bɛ tiɲɛ de kɔ an tɛ mɔgɔ kɔ an b'an faso de fɛ an tɛ mɔgɔ fɛ an bɛ danbe de kɔ an tɛ mɔgɔ kɔ an bɛ tiɲɛ de kɔ i ka wari an mago t'a la i ka sanu an mago t'a la i taara baara min kama n'i y'a k'a kɛcogo la an bɛ tɛgɛrɛ fo i kun hali ni bɛ lahara de i taara kun min kama n'i ye baara kɛ tiɲɛ kan hali ni bɛ kaburu kɔnɔ an bɛ tɛgɛrɛ fo i kun an bɛ tiɲɛ de kɔ i ma ye n'an donna ko o ko la ala bɛ barika don o ko la i ma ye n'an donna ko o ko la ala b'an dɛmɛ o ko la i ma ye n'an bɛ sira fɛn fɛn kan o sira de ye tiɲɛ ye an ma deli ka tugu mɔgɔ kɔ i y'a faamuya b'a la n'i malo la an ma deli ka kɛ mɔgɔ fɛ i y'a faamuya b'a la n'i ma don da la an tugura mɔgɔ fɛn fɛn kɔ a bɛɛ bɛ ɲɛfɛ an ye mɔgɔ fɛn fɛn dɛmɛ a bɛɛ yɛlɛla an ye mɔgɔ fɛn fɛn dɛmɛ sira bɛ kɛ a tora anw de ta la u b'a yira k'a fɔ anw ye barikadenw de an bɛ tiɲɛ de kɔ video kɛ anw tɛ balo a la video kɛ anw tɛ foyi sɔrɔ a la an bɛ tiɲɛ de kɔ walasa maliyɛn den ni afirikɛn bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na ka burukina minisiri fo ka wale ɲuman dɔn dan tɛ foli min na i sara bɛ ala bolo burukina bɛɛ y'a ye maliyɛnw y'a ye diɲɛ bɛɛ y'a ye i ye kuma min fɔ i ye afiriki bɛɛ kunna wolo wa nin de ye tiɲɛ ye mɔgɔ si tɛ se nin de la tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala ni burukina minisiri sara bi a su ɲuman bɛ se ala ma ni mali minisiri sara bi a su ɲuman bɛ se ala ma ni mali président sara bi a su ɲuman bɛ se ala ma ni burukina président sara bi a su ɲuman bɛ se ala ma nin de ye tiɲɛ ye foyi tɛ nin de sanfɛ ewa ala ka alijinɛ o ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ewa diɲɛ bɛɛ bɛ sa hali ni bo ye sanu de i bɛ sa hali ni kɛra wura i bɛ sa a fɛn min tɛ ban fɛn min bɛ fɔ i kɔfɛ o ye danbe ni kɛwale de burukina minisiri tɔgɔ bɛ histoire la bi a ka bon hakili ma burukina minisiri a kɛra sogɛli fila ni ɲɔgɔn ye burukina minisiri a ye afiriki bɛɛ se ka danbe kɔnɔ ala ka barika don tiɲɛ la an bɛɛ ka ninnu dɛmɛ dɛ an bɛɛ ka ninnu dɛmɛ ninnu de bɛ afiriki jɔ an bɛ bɔ yen an bɛ na Rasbach di Sakoba den min ka wolo kɛra fu ye bilahi ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ mɔgɔ tɛ mali kɔnɔ min ma nin dɛmɛ mɔgɔ tɛ afiriki min ma nin dɛmɛ mɛ ɲamɔgɔden cɛ ka ɲi a tɛ ko laban a bɛ fɔ nin de ma ko baso kumasuluden parce que faso t'a la maliyɛn bɛɛ ye nin dɛmɛ Rasbach bɛɛ ka wari b'a kɔnɔ bɛɛ ye fini san ka d'a ma bɛɛ ye samara san ka d'a ma fadento a b'a kɔnɔ a ka bon hakili ma a jama min tugura kɔ a jɔnna o la jama min tugura kɔ a y'olu kɛ fufalaki ye ka taa bubu ka wari minɛ 10 millions par mois ko buwa tɛ se i y'a faamuya b'a la ko buwa k'a bila ka tila ka taa buwa ka kote la ko buwa t'a bila ko an ka buwa dɛmɛ ko sumayila ma ɲi ko an ka tila ka sumayila dɛmɛ k'o ka ɲi ko cɛbilen ma ɲi ko an ka tila ka cɛbilen dɛmɛ k'o ka ɲi ko bubu sise ma ɲi ko an k'o dɛmɛ k'o ka ɲi a ye mɔgɔ fɛn fɛn lagosi a tilara ka tugu a bɛɛ kɔ foyi tɛ ni danga ni halake ni ta tiɲɛ tɛ parce que hɔrɔn sirijuru a dalakan de
an o rasi baci min tara faden to dun ka faransi ka wari minɛ ka galonbaw tigɛ ka maliyɛnw bila fili kɔnɔ ko sanu tɛ mali kɔnɔ ko pétrole tɛ ko jama tɛ ko foyi foyi tɛ mali dugukolo duguma k'an bɛ ka bin faransi kan or que kunu ale de ye faransi gosi ka faransi ka intérêt ko ka maliyɛnw labɔ k'u ka faransi ka intérêt bɛ sɔrɔ yɔrɔ k'u k'a bɛɛ jɔ u k'a bɛɛ tigɛ u ka faransi bali u ka intérêt la Rasbachi ye nin kɛlɛ kɛ mais Rasbachi kɛlɛ nana faransi kɔnɔ waati min na maliyɛnw kɛra fɛ waati min na jama b'a kɔ dangaden nana faransi ka wari minɛ ka tila ka t'u jɔ devant le peuple ko sanu tɛ mali la ko faransi taara mali dɛmɛ hisabililayi ala kama ko sinon k'u ma taa intérêt ɲini na ko ni intérêt ko don ko intérêt min bɛ faransi k'a tɛ mali la ko fɛn bɛɛ b'u bolo mais ko mali la ko pas paga tɛ yen ka faso lagosi k'a di jugu ma n'i ye mɔgɔw ka wari minɛ i b'a dunkan fɔ dɛ n'i ye dulɔ min i b'a patapatakan fɔ ani bɔnɛ ma wolo a laban cogo kɛra nin de ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ a komi a ye mɔgɔw ka wari minɛ a tɛ se k'a makun argumenté maliyɛnw t'a fɛ ani maliyɛn si tɛ ɲɔgɔn ye sira la a kɛra ko wulumusonin bobi se t'a ye tuguni dabali t'a ye a bɛ mun de kɛ sisan kaso ka fisa a bolo ni kɛnɛmala ye kaso kɔnɔna o lafiya ka bon a bolo ni kɛnɛmala ye c'est pour cela k'a t'a ka fɔta n'a ka kɛta don jamana bɛ lagosi walasa a bɛ se ka taa kaso la a yɛrɛ b'a dɔn n'a ye kuma minnu fɔ conséquence b'a kɔfɛ a bɛ se ka lataa kaso la mais kaso kɔnɔna a b'o fisa ni kɛnɛmala ye o de la i ma ye hali a bɛ kaso la dangaden ni nin kunkolo bɛ yen ni nin bɛ lafiya fɛ waati min na se tɛ e ye e kan ka sabali de waati min na se tɛ e ye e kan k'i majigin de waati min na se tɛ e ye e kan ka kɛ hinɛtɔmɔgɔ de parce que ale bolo de bɛ mɔgɔw da kɔnɔ ni bolo bɛ mɔgɔ da kɔnɔ ni k'i b'a sama cogo dɔ la a bɛ to mɔgɔw da kɔnɔ walima i bɛ boba caman kɛ o waati kan ka k'i sabali waati de mais e bɛ kaso la ko e bɛ tila ka plainte don i ka dossier bɛ mɔgɔ min bolo mɔgɔ min y'i minɛ k'i don kaso la ni se tun bɛ e ye ka tɛmɛ kan o t'i minɛ k'i don kaso la mais mɔgɔ min ye e minɛ k'i don kaso la ko e bɛ tila k'o nɔ minɛ kiri la Rasbachi fana an y'o de mɛn dɛ k'a ye plainte don Ture kama ko parce que ko Ture ale ka liberté minɛ a la e de ma maliyɛnw ka liberté minɛ o la yan e ye turasiw dɛmɛ mali kan yan ka tubabuw dɛmɛ mali kan yan k'i faso ci k'i faso janfa ka bɛɛ ka wari minɛ k'a kari kɔnɔ yan e ma bɛɛ ka liberté minɛ e ma faso lagosi ka jamana kuntigi k'o nɛni ka di juguw ma ani minɛna k'o i don o kaso la condamné jusqu'à la mort i bɔra yan i ye nkalon da faso la ko bube ma sa k'u y'a faga de i welela k'i ɲininka k'i ka na ni dalu ye mɔgɔ min y'a faga a tɔgɔ di an ma a jamu di an ma kiri sigikun ye o de kiri ka baara o de kiri tɛ mɔgɔ kɔ kiri bɛ ala de kɔ kiri tɛ mɔgɔ kɔ kiri bɛ tiɲɛ de kɔ i ko bube ma sa u y'a faga de mɔgɔ min y'a faga a tɔgɔ di an ma a ka du yira an na a fa n'a ba tɔgɔ fɔ an ye a fagara don min na nan'a a preuve ye o ma sɔrɔ i wuluden bɛ kaso la e ka tila ko e bɛ plainte de Ture kama o tuma na ala b'a yɛrɛ sɔsɔ han fantani kule kule a t'i kɔ a t'i ɲɛ i nɔfɛmɔgɔ bɛɛ jiginna ka bɔ i kɔ barika t'i la waati min na i bɛ kaso la se t'i ye waati min na o waati tun kan ka kɛ e sabali waati de mais ni danga bɛ mɔgɔ kɔ i bɛ sɔn ko bɛɛ ma a tɛ fɛ ka bɔ kaso la bi a tɛ fɛ ka bɔ kaso la sini parce que n'a bɔra kaso la a bɛ faransi ka baara kɛ parce que a y'olu ka wari minɛ n'a bɔra kaso la a ye bubu ka wari minɛ a b'a ka baara kɛ de jagoya n'a bɔra kaso la a ɲɛ bɛ tiɲɛ la mais a tɛ se ka tugu tiɲɛ kɔ a kɛra jɔnden ye a kɛra faso kumasuruden ye a ye faden to kari a kɔnɔ o de la kaso kɔnɔna o lafiya ka bon a bolo bi ka tɛmɛ kɛnɛmala kan n'a bɔra kɛnɛma a bɛ segin jɔndɛnya de la a ye mɔgɔ minnu ka wari minɛ a dunkan a b'a lakali de jagoya ne m'a fɔ aw ye depuis Zanbe tun bɛ panpa la Zanbe Konate lɔgɔcilaba in i y'a faamuya b'a la handicapé total fantanden u ka t'i sigi sanga ni waati bɛɛ an taara Gidi Rasbachi lajɛ kaso la Rasbachi minɛna nkalon kan Rasbachi ko an ka bɔ an ka Ture kɛlɛ Rasbachi ko nin Rasbachi ko nin n ko bila hali bagan ka fisa ni ninnu ye ko aw de ka Gidi bɛ kaso la tɔɔrɔ de b'a kan degun de b'a kan o mana kuma fɛn fɛn fɔ aw sagaw ye aw kan ka n'o lakali bɛɛda la aw kan ka taa u lakali réseau sanfɛ aw bɛ ka cɛw kungo gɛlɛya o Zanbe kelen u bɛ k'a ɲini fan bɛɛ fɛ ale ma ye fɔlɔ lɔgɔcila in Zanbe aw ma fama ka Zanbe ye sinon don o don taara Gidi fo Gidi ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɔ nin don Gidi ko i y'a faamuya b'a la ale de tun bɛ Ture ka dossier publier Gidi ko Gidi ko k'ale tun bɛ ka nin kɛ aw ma fama ka Zanbe ye nin kuma sugu ninnu na o bɛ k'a ɲini de a dogolen don Bamako kɔnɔ mɔgɔ t'a yɔrɔ dɔn fɔlɔ a bɛ k'a ɲini fan bɛɛ fɛ Zanbe Konate in depuis a waati n y'a fɔ a ye
nko n'a be kodon hani arasbachi kwa ka fo amanga fo nko n'a be ko kalama hani arasbachi abla ni barasu la manga so zambe konate to yi ale fana pampana comme tinani bi a dugulen de Bamako kono mota aerodon foite nunu koni danga ni halakite mwote Mali kono minka warte nunu kono nebe mwo don faransi kono musokoro baw u sisra retratima obe war fitini min soro o jero ko Mali ko kama ko ka warte ni danga den kuntigi ma kwa nana ni hakilina mi ko tinyado boaka bla boati se boate sera o don boatu ntise faso na folo tumbe ka buruja ya fame bala Mali tumbe ka jeni mwo tugura ko kuma ka mimba ta kono konan farla ɲɔgɔn kan Mali be hɛrɛ sɔrɔ asimi be place mina ni nin tun ye halala den ye ni ala tun ye nin da taɲɛ kama ni ala tun ye nin da kunanja kama asimi be place mina coup d'état kɛlen nin de tun be bila ye n'a tun ma bila ye Sogɛli be place mina tun be bila ye mais ɲamɔgɔ den cɛ ka ɲa tɛ ko laban fɛn bɛ yɛlɛ nin na ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ nin y'a bɛɛ la jɛlɛn dɔgɔmani de nin y'a bɛɛ la fitin de kasola taga o y'a bɛɛ fitin de don bɛ na e bɛ fini bila Mali kɔnɔ parce que e ye bɛɛ tɔɲɔ i bina bɛɛ ka ye bɛɛ ka wari dun i ma se ka ko dilan Mali kɔnɔ bɛɛ y'i dɛmɛ mais baara tɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ se ka yira Maliw na ko ale ye nin kɛ a tɛ ye bɛɛ ka wari b'a kɔnɔ mais barika bannen den a ma foyi kɛ ani fa bɛɛ 5 ni 6 a kɛra fa cɛman yɛrɛ yɛrɛ de ani fa in bɛɛ kelen ani fa in bɛɛ y'a jugusago kelen de ne kɔni bɛ min f'u ye n'i bɛ fɛ i kungo ka nɔgɔya Zuzu ninnu ye k'u to yen n'i bɛ fɛ i kungo ka nɔgɔya Ture ye k'a to yen n'i bɛ fɛ i kungo ka nɔgɔya i ka bɔ kɛnɛma fiɲɛ k'i sama Ture bonya n'i ma Ture bonya se b'a ye bi dɛ i m'a ye Zuzu ka nomination kɛra tellement que barika bɛ Ture la Zuzu ka nomination parce que Zuzu n'i ye san 2 kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i y'a faamuya balo o kan k'i yɛlɛma k'i bɔ yen n'i ye san 1 kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o kan k'i yɛlɛma k'i bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ Zuzu caman yɛlɛmana hali mɔgɔ caman tun bɛ baara kɛ Ture nɔfɛ u bɛɛ bɔra place la k'u bila ka taa Moti k'u bila ka taa Kidali k'u bila ka taa yɔrɔ bɛɛ Ture b'a place la bi parce que a ye faso segin a danbe kɔnɔ grâce à Ture banɛni dabila grâce à Ture bi mɔgɔ bɛ ka fanga bonya Asimi ninnu y'a don Ture ye Ture b'a place la k'a tɛ bɔ yen i ɲɛ tɛ barikaden na i ɲɛ tɛ duwawuden na n'i bɛ tiɲɛ kan i tɛ malo n'i bɛ tiɲɛ kan mɔgɔ tɛ se la a jugu ninnu tun bɛ fɛ Ture ka taa fɔ Kidali de nomination min bɛ sen na Ture tun kan ka taa fɔ mais ala ye Ture to Bamako procureur Ture jigitugu kiiritigɛ la ale de bɛ i y'a faamuya b'a la fanma ni fantan ka kiiri ni tiɲɛ bɛ fantan bolo a bɛ fantan ka tiɲɛ d'a ma ni tiɲɛ bɛ faama bolo a bɛ faama ka tiɲɛ d'a ma ni tiɲɛ tɛ faama bolo a bɛ faama minɛ ka kari kaso kɔnɔ an y'a ye Ture de la an m'a ye kiiritigɛla foyi la ni Ture tɛ ka tɔgɔtigiw minɛ ya Ture de y'a kɛ sinon tɔgɔtigi tun tɛ se ka minɛ Mali kɔnɔ ka waritigiw minɛ ya Ture de y'a kɛ waritigiw tun tɛ se ka minɛ Mali kɔnɔ ala b'o Ture labila ka mɔgɔw fa n'u baw neni ka mɔgɔw danbe b'u la wari kosɔn baarakɛ baliw nantankolonw k'u sigi réseau sanfɛ ka mɔgɔw fa n'u ba neni faso ko tɛ i y'a faamuya b'a la hɔrɔnya tɛ foyi ka wari minɛ ka kari kɔnɔ ka bin mɔgɔw kan k'u ka wari minɛ k'a dun Ture de ye fu siri nin bɛɛ dan na ala b'o Ture labila a Ture ka mandat dɔ farala ka Bamako kɔnɔ Ture tɛ bɔ a place la o b'a yira k'a fɔ ala bɛ Ture fɛ barika bɛ Ture la segukaw ka duwawu minɛna hali bi ala ka tiɲɛ dɛmɛ n'i y'o de fɔ n'a ka di i ka kɛ ala fɛ n'a man di kana kɛ ala fɛ ala mago tɛ mɔgɔ si la i sala i ma sali a paga tɛ se ala ma i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a k'i yɛrɛ de i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a k'i yɛrɛ de n'a ka di ye ɲuman kɛ n'a ka di ye juguman kɛ ɲuman ko ye hɛrɛ de juguman ko ye balawu de ala tɛ barika don nkalon na ala bɛ barika don tiɲɛ de la Ture bɛ tiɲɛ de kan Zuzu bɛɛ nɔmɛna ka bɔ a place la fo Ture ye procureur bɛɛ nɔmɛna ka bɔ a place la fo Ture ye a y'a kɛ faso ye de an ka jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw y'a dɔn ye a y'a jɔyɔrɔ fɔ a taara ko min kama baara kɛra o de la Asimi ninnu y'a dɔn ye Asimi ninnu tɛ fisuru wale ye ala ka barika don Ture la Rasbach ni e bɛ ko kalama se tɛ e de ye bi i kan ka sabali ka ji fara i ka ɲamaku ji kan Rasbach ni duwawu bɛ e kɔ ni danga t'i kɔ n'i tɛ dangaden ye n'i tɛ danga safinɛ kunba ye se tɛ e de ye bi e de kan k'i majigin e de kan ka sabali mɔgɔ bɛ fɛn dɔ to yen fɛn dɔ kama mais e ka plainte de Ture kama o b'i kungo de gɛlɛya jɔn de b'o kiiri sugu tigɛ Ture de bɛ fanga la bi Mamadu Kasonkɛ de bɛ Asimi ninnu de bɛ bɛɛ b'a dɔn ko e ye fasoden jugu ye e ka plainte bɛ taa min
La question est là. Ni tu es façon halala denye, ni tu es jigitugu denye. Nya tumbe suro Allah. Mais beba donko ebe jugu de ka barala. Ebe sa kasola e. Eye galonda fanga mina. Ka fanga min tocien. Ko bube masa ou ya fagade. Olu bu to yere ma chogo ko be toure mine ka di ema. Ne madala ni kunyanfa in kanyo. Ne madala ika banu ou betara kongo kono me obe segi ou be ma segi. Iri kungule fili juru do be o tigala kabu de petelendo ko. Na kabu hakilma mwa ki to kasola ka be plente do. Ni danga denya te jombo oye. Mwa ki to kasola mwa mi mine ika dose be mwa mi bulu ni tacheni halakite. E ka tla ka plente do tigi kama. Me kote mwa nyini mwa de ba nyini. Ni ya nyini ba soro. E ka bla asiga bene la de. E ka kenemala e. Ne ya fwanko asimbeta retrete la ki to kasola. Ibo sera fana de ka. Parce que y a danga de à la qualité. Voilà. Nya fo yante. Nko asimi beta retraite la kato kasola. Aba sera de ka. Ebe kasola setiye. Ki mino komi sheni kati fili kasola. Jamati ko sangati la tokoti la. Ibarka banedu. Ikera jugu sago. Ikere bas na muso sago. Ni hakili bey. Ni dua u doni mba ko. Akange imagine. E fa fule ni halbe abe tungala. Bachili be tungala. Kasum tapo be tungala. Nous tra malambu mne kudo kasola. C'était e fayo kuma mase ema. Mais fouite ni dangate. Fouite ni koni hakete. Hakete be no fe. Aye almami ka furusa. Almami ayo ka furusa. Ko muso mine ala. Ni muso borobade. Muso be fam be fe. Hali auka hakete do kuma na fochuko. Hali warte do adola. Ado ibutu tadon ka kini nyumanduma. Ka siro nyumanduma. Obe sayi ka furula. Nindanga ding avec almami mwa mbe salina e ko muso mine Allah ala be hine ela ala be nyasuma ala be kosuma ka bi fantan ka ko seta e almami seder usas seta e ka bien ka muso mine Allah o don fanga tuma rasbati la kuma mata rosi ne fantan dusu kase ala be dusu kase ne fantan nyajibo ala be nyajibo ne fantan makosa ala be makosa a fembe la rasbati la ni te femme ndakono ni a bela fitinde dombe na be fini blaya dombe na be fini bla e mai tuma do la ba foko biye septembre kalo tle bisabani nande tuma do la ba foko biye décembre kalo tle binani woro kalo e tle bisabani kelende kalo e tle mwan sheginde ate tomo ka tle bisaba mena ya fa ka dorogu la tuma do la be do fara kalo montaka kalo donka fo iteni dangate ambe hinila ambe duaw de ke ala ka hinila ki daro sumaya i kungolo tiena bugu i kere bas na muso sagoye i tunga nga sabalide ka kalime hari ka mwo be nenni mina ka fuku ka dabla i ka mwo be ka ture la gushi ka ture neni ni e kungolo ya fantumbe i tumbe chiblu bema ay sabali anga to kiriko o tumbe kungo noya o tumbe dobu i ka donina me danga dendu danga safino kumbadu kaso konona kada e kaso konona kada ye bi katame kenemalaka parce que ni tuabu ka wari mine ni mu ka barake o be nani a documentaire comme ye maliki konate tada kene kan chugumna ni ye tuabu ka wari mine ni ma barake o be nana ide ni don aye ni wari dama kwa ka malichi ni don aye ni wari dama kwa ka barake ara sabe ka sira o dron de mali be ka suno aye tinya yo aye tinya ya nyabe tinya fana la mais segin chugo de tala o de la nete potisenga wari mine o de la nete ke jondenye nebe misro o benebo Kamoko ka wari mine ni molu sago ke be jonde sago ke ante moko ka wari mine ande imay santambe ante tante machi sira kelen ede nana kwanga mali de mambu sira kelen de ka ede nana ko boa ma yanyu boa kele etla ka bo anko kata boa deme anyu horon de anyu wuro tandu anyu halala de na nyi sira mi mina mbeta de tout droit ede nana ko boa ma ko boa ka bla amatla ka tu boa ko de ede tera tugu boako me amma tugu eko amma tugu boako anyanga sra mine kata tudro onye urutan deunde anye halala deunde fembe yeli la nyente fembe ndakon voilà ka bela jelen fo ka be wali nyumando mbe bokuma la parce que baraka cha binya damine jona pour que ngatla jona ka bela jelen fo ka be wali nyumando nambe kata ambe se ka nyini mali dempefe asimi kuita sogol kokola maiga lo 5 colonel ani burkina nyamogo o be sra min ka o de chinyai Amérique tisse Mali la bi
Amérique tɛ se Burkina la bi u kana dan bonya ma dɛ tiɲɛ ye Ala de ye mɔgɔ si tɛ se Ala la Afiriki kunna wolo waati de sera o de la Ala ye ninnu ci an ma Ala ye ninnu ci an ma ayiwa an minnu bɛ an ka fanga kɔ ayi i kana dan bonya ma dɛ i ka papier kana dan ka k'an bolo dɛ an kana dan ka k'i ka territoire sanfɛ dɛ i b'an sɔn tasa min kɔnɔ ju ci ka bɔ yen gɔn tɛgɛ an b'a f'u ye yan an bɛ Ala de kɔ an b'an faso de kɔ c'est ça la famille. Merci beaucoup, Zeska Mete, qu'il faut qu'il voit l'ignomando. Nere Bamsou, Zanet Kone, depuis Amérique, Inga Folie Billet. Moro Fembe Kena Konoka, Betu Fou, Anjolen Kato, Kele Madame ne Foro. Madala Harin, Hana Here, Adunim Bedamina, Onyana, Andon de Ba Hereso. Moro Kolondo Saint, Dondo Minoro Kama, Andon Ka Aveniri, Ambe Kode Tla, Anyere, Doni Beseka Kanyana, mais Afamba Beke, Harandon, Afamba Teke Olunyana. Anga gushi kata kele madame mina folo ni min découragera fana ki sigi yɛrɛ ma anw tɛ décourager an tɛ sɛgɛn hali n'an bɛ fauteuil wuran de kɔnɔ an bɛ n'an sigi yan k'an faso défend hali n'u b'an pousser de an bɛ sigi yan k'an faso défend parce que anw ye marakaden halalaw de enfant de Bagunu ɲamɛ i bɛ taa Bagunu kun fɔ a kun i tɛ den lankolon sɔrɔ yen i bɛ don Bagunu kun fɔ a kun i tɛ faso kumasuluden sɔrɔ Bagunu kɔnɔ i bɛ don Bagunu ɲamɛ k'a daminɛ a kun fɔ a kun i tɛ musokolon den sɔrɔ yen a bɛɛ den barikama a bɛɛ duwawuden a bɛɛ y'a fa bonya ka ba bonya olu mana don ko o ko la u b'a kɛlɛ kɛ f'a dan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu